Bi tene e ko 22 ya juin bi tene juin kalo kile 22 san 2026 bi foli belebeleba an b'o ta ni ka di an ka tugarange minnu bɛ yen nɔ n'olu sigilen bɛ Faransi jamana kɔnɔna la Ameriki jamana kɔnɔna la Angleterre Espagne ka taga se Allemagne ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na kunnafoni min na b'aw sigi k'a makɔnɔ tɛnɛ fo ka taga se sibiri ma ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi sibirido juin kalo tile 20 san 2026 Palais de la Culture Amadou Hampâté-Bâ ale kɔnɔna kɔni o ŋunana kosɛbɛ ka sababuya kɛ fɛn min ye alisilamɛ diinɛ tigilamɔgɔw ye olu kɔni farala ɲɔgɔn kan min ni ale kɔni labɛnna Haut Conseil islamique kɔni o fɛ k'a ta k'a bila minɛn kɔnɔ minɛn min ni u ko fɛn min ye dusukun ye ka se ka olu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ani kelenya kumaw ni ka olu kɔni fɔ an ka jamana ale kɔnɔna la nin fara ɲɔgɔn kan ye a kɛra sababu ye sa ka se ka an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ bɛn ani kelenya koɲɔ olu ma ni o ye Ismaila Wage ka taga an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ diinɛ ko koɲɛw olu ɲɛnabɔli ma ani laada ko koɲɛw ɲɛnabɔli ma ale fɛnɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ o kɔnɔna la alisilamɛ diinɛ tigilama ba yirika caman olu de kɔni bɔra ka wele ni ka olu jaabi bɛn ani kelenya kumaw olu fɔli la. An ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état major général des armées kunun kari ni o bɛnna juin kalo tile 21 ma a ye sɛbɛnfura bɔ sɛbɛnfura min ni a y'a yira k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw ala ni olu ka ɲɛmajɔ ani basigi kɔni fɛ ani lakɔlɔsili kɔni o bolo ma sibirido juin kalo tile 20 san 2026 fɛn min ye Konkanbugu dugu Sunkan ka taa se Maraka ma nin dugu kofɔlen ninnu filɛ nin ye Segu mara kɔni o la bɔra banbagaci wale tigilamaw farali kɔni ka ɲɔgɔn kan minnu n'olu kɔni tun kelen don ka ko dɔw kɔni ni ka olu labɛn ala ni an ka fintigilakaw ka ɲɛmajɔ fɛ sanfɛ pankurun kɔni a ye nin maa ninnu kɔni ni ka u susu k'u to u coyɔrɔ kɔni o la ala ni an ka fintigilakaw ka baara kɔni ale sera ma banbagaci wale tigilama caman de kɔni bɔnɛna a nin na nin susulen kɔni ye o senfɛ an ka kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛmaa ni o ye état major général des armées k'a b'a ɲini jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka hakili sigi banbagaci wale tigilamaw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ u b'u ɲini ni ka dankari u ka bunahadamadenya la yen nɔ wa jamana kɔnɔdenw ka fara u kan ka se ka banbagaci wale tigilamaw olu kɛlɛ. Autorité de la communication ni o ye Aki ye ale ɲɛmaa ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko e maa min kɔni bɛ yen nɔ sa n'i b'a fɛ ka kɛnyɛrɛye arajoso kɔni ni ka o dayɛlɛ fo ka taa se kɛnyɛrɛye teleso kɔni o dayɛlɛli ma ale baaraw kɔni olu bɛna daminɛ juillet kalo tile fɔlɔ san 2026 sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 10 o wagati a bɛ to senna fo juma juillet kalo tile 31 san 2026 su nɛgɛ kanɲɛ 10 o wagati maa o maa de bɛ yen nɔ k'e bɛ fɛ kɔni ni ka teleso kɔni ka o dayɛlɛ fo ka taga se arajoso ma i ka kan ka na n'i ka sɛbɛnfuraw ye kɛnyɛrɛye teleso 6 o kɔni yamaruya bɛna di ka taga se kɛnyɛrɛye arajoso 40 o fɛnɛ yamaruya kɔni olu bɛna di a sɛbɛnfuraw kɔni olu doni daminɛna. An bɛ taa Kayikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye bagi kimɛliw ye olu baaraw kɔni daminɛna bi sɔgɔmada in na n'o bɛnna juin kalo tile 22 ma san 2026 san 2026 bagiw kɔni olu kimɛliw olu daminɛna Kayikaw olu fɛ yen nɔ ka taa se an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔni o kɔnɔna ma fɛn min ye a sɛbɛnfura fɔlɔ kɔni o dayɛlɛla dugukolo kɔnari kɔni o la ni o y'u ka cɛmancɛ kalanso yɛrɛ kɔni o kɔnɔna ye fɛn min ye Kayi marabolo o ɲɛmaa ye ni o ye général de brigade Musa Sumare ale ye baaraw ni ka olu ninnu don kalanden 4,911 olu de kɔni bɛna kimɛli kɔni ni ka o kɛ u tilala kalanso 197 ni ɲɔgɔn cɛ ani marabolo kɔni fɛnɛ olu bɛ a la marabolo ɲɛma ale ye kangarida kɛ ni ka ɲɛsin kalandenw kɔni olu ma k'a fɔ ko u ka kalan kɔni ta bala maa si kana laɲini k'a fɔ k'i bɛ sonyani kɔni ni ka o kɛ k'a sababuya kɛ sonyani ale tɛ jamana kɔni tagaɲɛ togo si la k'a sababuya kɛ sisan denmisɛnw kɔni olu de kɔni ye sini maakɔrɔbaw ye wa jamana kɔni jigi bɛ o denmisɛnw de kɔni kan k'a fɔ k'olu de bɛna jamana kɔni ni ka ale bɔ nɔgɔ la don n'a nataw la. Minɛn san fɔlɔ de bagi la. Awɔ. Sujet kɛra cogo di? Bon, a fisayara. I n'a fɔ jumɛn na an kun bɛ économie de la o. Bon, i sera ka caman kɛ yan. N ye n bɛrɛmata kɛ. E yɛrɛ bolo ni résultat nana bɔ
tu es sûr de réussir? Ça va. Mais bon, ndo don folo mais épreuve folo munu ngon kera o fusara quoi. A kon fusara. Bon, les surveillants n'étaient pas il faut surveillant nga ko mangelen wa ko mangelen mais ou ma wa bara fene nga nya wa nga nga to no bugo ke wa abana ni ta surveillant nga ko fe nga che dantere ibe kala ne ga abana surveillant me no surveiller drone ga mo sino ute no ga mo ga leçon bo agono ou bien femero. Megabaye TSC cours et la terminale sciences économiques. Bon, les sujets ont été très abordables. Ok, sujet aussi c'était bien abordable. Nya beke a ben wera ma fene. Surveillance bon, ali surveillance galera ne magota là parce que nenga leçon taraban. Oui, à 100%. Je sais que cette année c'est la mienne. Comment la bam mene bolo wa fo en concentré parce que premier jour dronté wa al nié erreur de que premier sujet là et première épreuve là, tu ne te prends pas la tête quoi. Il bi concentré ga épreuve to que abe réussi inchallah. Ah bon abi ala bulu na che bagi yere be yere mo goy yere dorona banawo bo shija wana alhamdulillah afsara wallahi ma bolsa bon c'est pareil fui ma fale la be keleni jaleno jalen ka ouais o ala de bolo mo te abe soro mo jugu te sewo ala dorani do bana me mi ngene ba don ala bagi no gan al islam bela jalen dora bana doran mamunu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ kɛlɛ kɔni o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni tara olu ye ka se ka o don ɲɛnamaya a kɛra sibirido juin kalo tile 20 san 2026 baara in bɛɛ lajɛlen labɛnna Nations Unies kɔni ale de fɛ ka se ka maaw ni ka olu fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli kɛ u ye maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu bolila ka bɔ u ka jamanaw olu kɔnɔna la ka sababuya kɛ kɛlɛ kɔni o ye u nana an ka jamana kɔni ale kɔnɔna la fɛn min ye maa caman de kɔni bɔra Burkina Faso jamana o kɔnɔna la ni kana I kunda an ka jamana kɔnɔna la u yɛrɛ kɔni taara Korokaw ka dugu kɔnɔna la Koro ale filɛ nin Baɲangara o mara la a yɛrɛ ka fɔ o commissariat des Nations Unies kɔni fɛ ko maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la ni ka u kunda an ka jamana kan a bɛ t'i jɔ maa 3,336 de kɔnɔna minnu ni olu bugunatigɛra juin kalo tile 16 san 2026 a bɛ ye ka fɔ ko caman kɔni bɔra o kɔni yetaw olu la juin kalo tile 2 tɛmɛnen yɛrɛ kɔni o la ka sababuya kɛ maa caman de kɔni bɔra I sigiyɔrɔ kɔnɔna ni ka I kunda Bankasi Mopti Segu ale ni Sikaso dugu kɔnɔna u y'u tila ni dugu kɔfɛlen ninnu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Lɛmaralaw ka coopérative min kɔni o bɛ yen nɔ olu ye sefa wari $5,000,000 ni ka o kɔni sɔrɔ $5,000,000 min kɔni ni a dira ONG Helvetia Suisse Intercoopération kɔni ale fɛ ni musaka in di kun ye min ye o de ye ka se ka lɛmaralaw ka u dɛmɛ u ka baara la cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya sa muso minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'olu ka baara yɛrɛ kɔni ɲɛsinin bɛ lɛmara kɔni o ma a musaka in kɔni dira o ma juin kalo tile 18 san 2026. An bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ ni wagati in na fɛn min ye bolimafɛn bolitalaw ye olu kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ ko dɔ kɔni faralen don u ka pasew olu kan a bɛ tile damadama bɔ bi a yira k'a fɔ ka bɔ Gande ka I kunda dugu kɔnɔna kɔni kan o tun ye dɔrɔmɛ 60 de ye nka sisan o taara a yɛrɛ sɔrɔ fo dɔrɔmɛ 150 la ka bɔ dugu kɔnɔna la ka t'i kunda fɛn min ye Badunje kan o kan o tun ye dɔrɔmɛ 100 sisan o taara fo dɔrɔmɛ 200 kɔni o la bolimafɛn bolilaw olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko dɔ kɔni farala pase kan tantɔ k'a sababu ye taji sɔrɔko gɛlɛya kɔni o de bɛ ka a kɛ wa dugukɔnɔmaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ k'a yira k'a fɔ nin ye gɛlɛyaba ye gɛlɛya min kɔni n'a bɛ ka degun kɔni lase olu fɛnɛ ma. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la Senegal jamana ɲɛma ni o ye Basiru Jomayi Fayi ye kunu ale kɔni bɔra a ka jamana o kɔnɔna la ni ka I kunda Allemagne jamana kɔni o kan min ni a bɛna taga tile damadama bɔ ɲɔgɔn ye kɔni o kɛ ka daminɛ juin kalo tile 21 ka taa se fo juin kalo tile 23 ma a ka nin bɔ ɲɔgɔn ye kɔni Allemagne jamana o kɔnɔna la a bɛ bolodi ɲɔgɔnmaya kɔni o kofɔ kosɛbɛ Allemagne ni Senegal kɔni ni ɲɔgɔn cɛ bolodi ɲɔgɔnya min ni a bɛ fɛn min ye
nafasɔrɔ siraw olu ko fɔ ka taga se kuranko ale ni wari falen u ni ɲɔgɔn cɛ kɔni o bɛɛ lajɛlen kɔni de b'a la ni jamana ɲɛmaa fila ninnu kɔni bɛna kuma falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ kuma falen min kɔni ni a bɛna kɛ sababu ye ka se ka yiriwa kɔni caman ni ka o don Senegal jamana kɔni o kunna an bɛ taa Nigerkaw olu fɛ yen nɔ ni y'a siɲɛ filanan de ni Niger pankuru jigiso kɔni bingani wale kɔni bɛ ta ka ɲɛsin ale ma alamusa tɛmɛnen banbagaci wale tigilamɔgɔw kɔni ye bingani wale ta ni ka ɲɛsin Niger pankuru jigiso kɔni o ma fɛn min ye maa 13 olu de kɔni bɔnɛna u ni na jamana marabaw olu kɔni ka a fɔ la maa 11 olu kɔni ye fintigilakaw ye maa 2 o ye fintigi gansan ye an bɛ se k'a ye k'a fɔ ko nin zeyina kɔni fɛn min ye fintigilakaw ye n'o ye Niger fintigilakaw ye u ye san sɔrɔ banbagaci wale tigilamɔgɔw kan ala ni u ka baara kɔni ale ɲɛdɔn kɔni o fɛ ka kunnafoniya datugu ni Kenya jamana ale ye u ka sugu belebele min kɔni bɛ yen nɔ ni ale bɛ gingunba tasuma kɔni donna ale la sibiri su ka dugu jɛ kari sɔgɔmadafɛla kɔni o la juin kalo tile 21 tasuma kɔni sugu in fankelen kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni ni ka o jeni sugu in yɛrɛ kɔni ye fini feere sugu de kɔni ye an bɛ se k'a ye k'a fɔ k'alisa sugu jeni kɔni ale sababu kɔni o ma dɔn fɔlɔ Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni damana tuma an bolo kɔrɔ bi ni ka da kulo kan hakili la aw ye faamuyali caman ni ka o sɔrɔ an ka bi kunnafoniya olu la yala an ka kunnafoniya datugu bisa an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina a fɔli la aw ɲɛna ka fɔ ko fɛn min ye tunga lafiya ye ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma dondoba ye sanga a n'a ka wagati tunga lafiya min ni a nalen don tungarankew lafiyali kama sojɔko la e maa min bɛ yen nin wagati in na ko terrain ni so t'i bolo i bɛ fɛ ka terrain ni so sɔrɔ tunga lafiya nana i lafiyali kama nin wagati in na u bɛ ka logement sociaux programme kɛ Banankɔrɔni Kabala Jalakɔrɔbugu Golobugu Jatula Samaya Samankɔ e mɔgɔ min bɛ fɛ ka nin yɔrɔ dɔ la kelen kɛ i sigiyɔrɔ ye a sɔngɔ fɔlɔ o ye 26,000 ye i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la i sigilen bɛ jamana min kɔnɔna la awɔ i ka kɛ fonctionnaire ye hali ni bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ i ka kɛ fonctionnaire ye i sigilen bɛ tunga fɛ i ka kɛ fonctionnaire ye n'o kɛra i sen bɛ se ka don tunga lafiya ale ka logement sociaux ale programme na numéro de téléphone filɛ nin a y'a ta aw ka message bila la WhatsApp la n'i y'a dɔn k'i bɛ sarata baara la k'i ye fonctionnaire ye dɔrɔn i sen bɛ tunga lafiya ka logement sociaux a programme na tunga lafiya ko maliyɛn den fɛn fɛn sigilen bɛ jamana kɔ kan bɛɛ lajɛlen ka se ka so sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan